Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarihil azim. Ambe fulla shambal mo bela jilema amba nyini alaka juma herece alaka sabu mon kanyala kan lakanda yo kofe ambole no ni fayda kuma de bandabi yiri kuma de bandabi voilà centre do kera fayda dilade do kera yere suna yiri chaman di cheya furakan anye yiri chaman fo cheya furakan anye fen chaman de fo min kay chema min mi se ka chere lafiya min mi se ka iga cheya ko yere sabati yere anyo fo de anya fo ka dese mais mo yere be na fo talenti ko ina ble suno cheya fura be ka bonya ka jenya ka ke taman fiere ka do ko ikira che ko bete tien ko be fana langulon tede doni ko infleni mo ko hakili sigina u ka donga fo doni ala tadi wa doni fitini de mo shiti mi bi se ga bedon mo shiti fana mi ba bedon doni aramadon yo famia don ko na u bo hakili sigi ni aramadon yo famia ko mo tse ga doni ke ikomi ala mo tse ga doni ke i b'a fɔ ko e de ye dɔni da mɔgɔ mana kɛ cogo cogo i bɛ fɛn dɔ dɔn i tɛ fɛn dɔ dɔn mais ni an tɛ min dɔn an b'a fɔ an t'u dɔn mais cɛ fura in kan tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw y'an wale ɲuman dɔn a la alhamdulilahi an ka baara caman bɛ yan ni mɔgɔw b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ kunkɔrɔta de b'a la ani kunnafoni de b'a la vraiment an m'an kunkɔrɔta n'an ka dɔnni ye an m'an kunkɔrɔta n'an ka baara ye an m'a kɛ ni jamalenya ye an m'a kɛ ni yadaliya ye mais an b'a dɔn an kɔni bɛ min na ani an ka fitinin dɛ tiɲɛna an bɛ ala fo n'a ye quoi vraiment parce que diɲɛlatigɛ la mɔgɔ tɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ dɔnbaga ye ayi i tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn quoi hali n'i yɛrɛ faga i bɛ dɔ dɔn i tɛ dɔ dɔn dɔ bɛ dɔ dɔn dɔ fana t'o dɔn o de ye diɲɛ ye donc ni mɔgɔ de mɔgɔ bɛ cɛya fura in na k'a bonya k'a jɛnya ou bien tɛmɛ dilanna o ou bien supermugu dɛsɛ de bɛ na o cɛya bana fasugu o fasugu mana k'i la kɔrɔ ni tile bi sokɔnɔɲa i bɛ se k'an wuli an ka nɛgɛjuru sira la an b'a kuma kɛ n'ala ka jɛ inshallah n'an ye ɲɔgɔn faamuya la an b'a fura an b'a bɔ an b'a ci ma i bɛ jamana yɔrɔ i bɛ yɔrɔ yɔrɔ mali kɔnɔ mali kɔ kan Europe jamana farafin jamana Afrique centrale la a mana kɛ dunuya yɔrɔ ye ni y'an contacter i b'an lasɔrɔ o nɛgɛjuru sira de 00 223 79 27 04 76 n'i y'o wele wagati o wagati mɔgɔ kelen de bɛ ne ka nɛgɛjuru sira in ta wa a bɛ n yɛrɛ de bolo o ye ne de fana ye voilà numéro fila tɛ n bolo dɛ n'aw ye numéro ye yɔrɔ wɛrɛ min tɛ nin numéro kelen ye o tɛ ne ye dɛ yɔrɔ sisan mɔgɔw donnen bɛ ka mɔgɔw ka video ta ka bila o ka page kɔnɔ ka numéro wɛrɛ bila sanfɛ mɔgɔ si kana numéro foyi wele min tɛ nin 79 ye 79 27 04 76 ni m'o wele n'i ye mɔgɔ wele i ma ne wele dɛ voilà donc parce que n bɛ ladili fɔ an ka se ka ɲɔgɔn faamuya ko la diɲɛ kow ka ca bi namaratɔw ka ca bi mais ni kɔni mɔgɔ bɛ fura la i b'an contacter an ka nɛgɛjuru sira la an b'a ci ma i bɛ yɔrɔ 00 223 79 27 04 76 i y'a faamuya 00 223 79 27 04 76 n'ala ni kira ka jɛ an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce